Karamɔgɔ bɛ se assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran, shakran. Billahi karamɔgɔ bɛ se misirilalamaw ye danaya ta k'a da i kan k'a sabu kɛ i ka tileniya ani i ka danaya belebele mun b'i kan misirilama bɛɛ lajɛlen ko k'u ka foli belebeleba lasi ma. Karamɔgɔ bɛ se i m'a ye ala ko ko kul wallahu ahadu allahu samadu lam yalidu wa lam yuladu lam yakul lahu kufuwan ahadu. Wallahi kosɛbɛ alhamdulillah. Wallahi ni sura in jeli sare sura in barikalen do sura in min jigi waati min na o doni kama gɛlɛya tun bɛ Muhamadu kan siga t'a la kafiru nana siga Muhamadu la k'a ka ala ko tɛ tiɲɛ ye o de kama wallahi ala ye ni sura in jigi k'a ka kɛlɛbadiya fɔ a ko wallahi kulu ko Allahu i b'o kɔrɔ dɔn ahadu ni Allahu wallahi foyi tɛ ale ala kelen bɔ wa ko bɛɛ lajɛlen de bɛ ba ale ala tiɲɛ wallahi karamɔgɔkɛ bɛ k'o ala bato ne a bɛ k'o kanu n'a bɛ ka Muhamadu ka kuma fɔ an bɛ ne ale de ye bi karamɔgɔ bɛ se wallahi e ka karamɔgɔya nkalon t'a la alhamdulillah jeli sare a ye ni kuma min fɔ tan n dala la bi nkaw tɛ jɛnɛyakɛlaw ye parce que mɔgɔ o mɔgɔ ye nin suran barikalen in bɔ a da kɔnɔna la billahi n'i bɛ jɛnɛya kɛ i da tɛ se k'a tɔ lase karamɔgɔ bɛ se ko fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye n'i donna alama kan wallahi i fari bɛ funi wa i bɛ nisɔndiya n b'a dɔn o nisɔndiya kelen in kabini an mana o b'i ɲɛ kan n b'a dɔn aw nana ka ko min na n hakili b'a la kunungo fajiri seli tɛ wa karamɔgɔ bɛ se o to yin ma pereso o ma aw kana jigin na dɛ bi ta in o tɛ fiyewu ayiwa bi ta ye ko wɛrɛ ye n y'a faamu sinon n tun bɛ kaliwa la o de la n ma se ka o laseli sɔrɔ awɔ sigiyɔrɔ bɛ yen awɔ a diyara n ye karamɔgɔ jeli baro bisimila ayiwa baasi tɛ alhamdulillah aka hene alhamdulillah anna kan ka digo alhamdulillah bariga alama alhamdulillah karamɔgɔ bɛ se ko fɛn mun bɛ maa senna teliya o b'i dala teliya jati kɛ a barati ayiwa jeli baro ne kɔrɔkɛ saramanba kɔrɔkɛ danayama e ka kuma kuntigi dɔgɔ komi an b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen ni an taara kuma koloma yɔrɔw bi di e ma komi a ɲɛfɔra e ye cogo min a ka di ne ye e k'a fɔ wɛzɛ ye o cogoya la ayiwa n'i ye n bonya o diyara n ye sinon nin tɛ ne kuma yɔrɔ ye ne yɛrɛ ne tɛ k'aw faamu dɛ a ye kuma kɛ karamɔgɔ bɛ se n nana misirilamaw ka ci la alhamdulillah i n'a fɔ i b'a kalama cogo min an bɛɛ bɛ seli misiri kɔnɔ ye kosɛbɛ an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka wari mun bɔ k'a bila misiri kɛsu la jeli baro i n'a fɔ ale yɛrɛ karamɔgɔ Vincent ale de tun bɛ wari ninnu mara kosɛbɛ kɛ papiyew bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ maa dɔw bolo an kɛlen don ka maa minnu bila misiri ko ɲɛ ma jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen olu ye misiri kɛsu jɛ kosɛbɛ k'an ka na karamɔgɔ Vincent fɛ yen an ka n'a ɲininka a hakilinata la sani a ka kɛ ko dɔ ye a yɛrɛ kun famana ka taa misiri la k'a man kɛnɛ bana ni kaliwa ko de donna ɲɔgɔn kɔrɔ sinon misiri in jɔ waati a jɔla san min na kuranɛ min kalanna ka misiri in dayɛlɛ billahi maa o maa bɛ yen n'i delila ka jɛnɛya kɛ n'i kɛla alimami ye i bɛ fatu karamɔgɔ bɛ se maa o maa bɛ yen n'i delila ka nkalon tigɛ n'i kɛla alimami ye i bɛ fatu an b'a dɔn e ye danayama ye o de la maa o maa bɛ yen n'i delila ka namara kɛ n'i kɛla alimami ye k'i ka t'i jɔ k'a fɔ ko Alahu akibaru jama ɲɛma i bɛ fatu sisan kuma lasurunyana kuma bɛɛ bɛ ko mun nɔfɛ Ture ni misiri délégation maaw olu de ko ka n'i sɛgɛsɛgɛ parce que kabini i ye misiri bila kɛsu kɔni wari caman bɔra a la dɔw yɛrɛ kun ko k'a kɛ famalataga ye Alahu auzubillahi mina shitani rajim n'a kɛra famalataga caman na malo dɛ an mago t'o la dɛ an silamɛ damaw don an tɛ maloli ko la
ne yɛrɛ kuma ngo ne bena kuma hakilimaya la e fɛ comme u ye ne ni jeli baro de bila kana jeli baro kuma ma i da kelen na a bɛ se ka kɛ ne filila i fana k'a kɛ i hakili bɛ kuma mun na i k'o f'a ye billahi aw tɛ ne Musa Jane nɔ ye depuis misiri in dayɛlɛ waati Musa Jame ne jɔyɔrɔ ye nɔfɛ ne yɛrɛ t'a dɔn diinɛ la an bɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ kɛ kun min na billahi depuis misiri in ma dayɛlɛ Musa bɛ fɛ ka kɛ alimami ye misiri in na wari la a bɛ taa mɔgɔw aranvolte sisan ka wari di mɔgɔw ma ka mɔgɔw la furuntu ka kɛnɛ kan o tɛ wa awɔ ni trahison de ye ayi masima révolte o an bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ a ka ɲa de nka ni ko kɛra tan ni e y'a ta ni dusu ye tan kuma min fɔra hali ni tɛ a bɛ nɔrɔ i la dɛ astafurulayi uzubilayi mina sutani rajim jeli Sare n delila ka suyɛni kɛ wa maa mɛn i ye suyɛni ko kuma mɛn pour quelle raison ale bɛ taa maaw la révolte ka misiri délégation sigi ni ka n'a fɔ ko dɔ tununa misiri jamajɛ wari la n'i y'a ye o fɔra o kesu tile tun bɛ di e de ma wa kabini e taara jeli Sare kana n'o fɔ sa n'i y'o fɔ billahi ala bɛ jigin i la tile bɛ di ne ma o ka bɛn cɛ ma kɛ ne m'a fɔ a ye n ko man kɛnɛ wa ne m'o fɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ne fari fisayalen n ko ne donna kaliwala dɔɔni kɛ ka taa n ka kow ɲɛɲini kuma bɛɛ bɛ min nɔfɛ sisan a ka kan i ka taga i ka kuma fɔ mɔgɔw ye n'an ma kuma ɲɔgɔn ye a tɛ ɲɔgɔn faamu tare di jeli baro Salam alaikum balimakɛ. Waalaikum salam. Aba. Au fait ne bɛ ka Kulubalilakaw de ka so yɔrɔ ɲini. I bɛ bɔ carré in kɔnɔ tan. Carré kɔfɛ. Carré filanan. I bɛ fara droite fɛ. Dafima min bɛ yen nɔ. I bɛ don yen nɔ. Ah ok merci. De rien. Karamɔgɔ bɛ se. A ye na an ni n'anw tɛ ɲɔgɔn ye sira la. Karamɔgɔ bɛ se. E ni jeli baro. Ko in tɛ bɔ fila la dɛ. N'i y'a ye aw bolo aw siranna ko boli tɛ fugariya ye koyi ayiwa a y'a ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ sanni ka se n'a kuma ye misiri la n'a ye jaabi jɔnjɔn sɔrɔ aw bɛ wele jeli Sare hakɛ to ayi ne tɛ dɔw fɛ namara la asafurulayi namara kɔni tɛ sa jeli Sare maa suturala b'i sutura koyi Sare bile ni ma lebu ala b'i lebu de jeli baro a ye bɛɛ kelen kan Sare hakɛ to sa Sare Sare ala Sare karamɔgɔ an ka taa juru ta an ka wari in bila a nɔ na juru cogo di n'o tɛ e bɛ malo ne baro bɛ malo mais jeli baro ni kɔni ye malo karamɔgɔ ne y'a f'i ye k'i kana wari in ta i ka taa i ka jamajɛ wari filɛ a filɛ dɛ ayi baro ne y'o fɔ ala bɛ jigin la dɛ ne y'o fɔ ala bɛ jigin la e ma dɔ wɛrɛ di ne ma 2000 ko koyi baro karamɔgɔ ale n'a koyira n'o k'i bɛ malo de baro min donna kɛsu in kɔnɔ i b'a da dɔn 100 ni 240 2000 de dira ne ma 100 ni 240 jɔ sa 100 ni 240 min y'i hakili jigi sisan e ka maramu jigi waati a y'a sɔrɔ e bolo labannen tɛ wa e kun bolo labannen tɛ a demuni saga e bɔla wari bɔla bi wɛzɛ ne kɔni tɛ foyi f'i ye a demuni saga wari bɔla mi i y'o kɛ ala kama koyi ala dunna i m'a fɔ k'i b'a juru don ne la dɛ i b'a kɛ ala de kama bilayi ne y'a bɛɛ fɔ e ye wari ɲini dɛ n'a kɛra fangala ta i bɛ datugu jeli baron jeli baron ne fɛn kelen f'i ye ne ye 70,000 don e ye 70,000 dun ne ayi n ko i y'a dun i ma bɔ a kalama sa ne ni hakiliw de jigi sa i y'a dun i ma karamɔgɔ maa du bi maa du sini nin y'i kungo de ye wa ni faamaw nana e de bɛ datugu bilayi ne bɛ don wo kɔnɔ e bɛ don yen ne bɛ don wo kɔnɔ e bɛ don yen kana ne kɛ ka misiri wari kɛsi dun ka na k'i b'i cɛ ka bɔ ne kɔrɔ i tɛ sɔn bilayi ala t'a to i la nka karamɔgɔ lebu kɔni o ye danga de o maa si ba tɛ dugu si to yen